Aw ni yakuma, ne nimanaw, bi kɛ miɲɛ de kun bɛ ne na. Shawarma negeni de ye ne minɛ. Shawarma pɛtɛlan tɛ ne bolo, ne y'a kɛ n ka gaufrier la. Wala Zarafa ka tobili bɛ sɔrɔ Orange sanfɛ, kunnafoniw 37 3 2 1 0. An bɛ tomati, jaba, poivron, concombre ani salati, olu tigɛ ko ɲuman an fɛ. Pomme de terre yiranko ɲuman ni damadɔ, n'an ka kan na an b'a fɔ a ma ko wosoninjɛ. An ka sɛ disibu, an b'a balabala ka kɛfɛnw k'a la. Aw yɛrɛ bɛ kɛfɛnw caman dɔn ten sa koyi. Ne nimana n k'o kɛra cordon bleu de ye. O kɔfɛ, an b'a yiran ka sɔrɔ k'a bu fara fara. Bu fara faralen de talen filɛ nin ye an fɛ tan dɔ. Shawarma buru in tɔgɔ de ti kulobilenkan dɔ la ko tortilla. An bɛ tortilla ta, an b'a da fankelen kan ka mascarpone k'a la. Mascarpone ko in, n'a y'i diya i b'a k'a la. O tɛmɛnen, an bɛ sɔrɔ k'a lajɛ sa ka mayonnaise dɔɔni fili fala a sanfɛla la. An ka wosoninjɛ yiranko ɲumanni, an b'o k'a kɔnɔna na, k'an ka sɛbu da o sanfɛla la, ka sɔrɔ ka na danni, n'o tɛ dɔwɛrɛ ye tomati kɔ, an bɛn'o dɔɔni k'a sanfɛ, jaba ni poivron dɔɔni, concombre tigɛko ɲumanni. O la sa, an bɛ sɔrɔ k'a meleke ka sɔrɔ ka taa da poêle kalaman kɔnɔna na. Nka bi ne ye n ta in don gaufrier kɔnɔna na waasa a ka kɛ ko croustillant. Awɔ, n'i b'a dun f'a bɛ ci ci i da, u b'a fɔ de ma ko croustillant. Hɛn, an bɛ don min na i ko bi, n ko Nura in de kɛmɛ Zarafa n'a nimanaw ka dufɛnba ye. O de y'a to i b'a y'a ka ja bɛɛ la koyi. Nura ko in, a ka di wa? Hɛn, hɛrɛ ja. O butigi ni alimentation ka dɔgɔ bi, Nura in tɛ sɔrɔ fan min fɛ. Aw bɛɛ welelen don, aw bisimila.